Auni yang ma karoti ni muruba nyamine nywana amino jiribo. Anda bina tengu anafa donina. Au bismillah. Ame karoti denani ani ni muruba den fila ɲɔgɔn ta k'u ko k'u jɛ pasi ka sɔrɔ k'an ka karoti tigɛ. N'i y'a dɔn k'i ka mixeur da man di kosɛbɛ i b'a sin ka sɔrɔ k'a mixe walima i yɛrɛ b'a si k'a cɔngɔ i bolo la. N'a sɔrɔ la mixeur t'i bolo n'o ye kulobilenman ye. Komi a dogontan caman na cogoya min na, vitamine C o kolokololen do kosɛbɛ nemuruba la. Nemuruba ka ɲi muso kɔnɔma ma hali n'i kɔnɔma yɛrɛ tɛ, n'i bɛ to k'ale dɔɔni sɔrɔ a b'a to kɔnɔja bɛ mabɔ i la kosɛbɛ. N'a y'i ja, i b'i ta fara wɔrɔ ka bɔ a la dɔrɔn i t'i yɛrɛ bila nin bɛɛ la i n'a fɔ ne bɛ k'a kɛ cogoya min na. An ka mixeur kolen jɛlen an bɛna ta k'a k'a kɔnɔna na. Karoti kɔni ale nafa ka bon kosɛbɛ. Beta carotène sɔsɔlen do a la. Farikolo, kunsigi, ɲɛkisɛ ale de ka ɲi o bɛɛ ma. N'a sɔrɔ la kɔlɔ b'i ka nemuruba la, i b'i ka nemuruba kɔlɔ bɔ a la ɲani o b'a to ani bɛ kunnaya da kuma dɔ la. Kɔlɔ tɛ ne ta in na. Donc i bɛ se k'a ji bɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ ji litiri kilancɛ k'a la. I bɛ ji ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, sabula ji dɔ b'a bɛɛ la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an b'an ka mixeur datugulan datugu a da la ka sɔrɔ ka taa sin sa. Ne nin mana YouTube jama, ne tun b'a fɛ ka ɲininkali dɔ tɛngu aw la. Video jamjan de ka d'aw ye wa walima surumani? A y'o fɔ n ye commentaire la. A sinen ɲuman sɛnsɛnni ne fɛ, maa dɔw b'u ta sɛnsɛn i n'a fɔ ne y'a kɛ cogoya min na. Maa dɔw t'u yɛrɛ bilo bɛɛ la dɛ, olu b'a n'a ɲaga bɛɛ min. Ko nafa b'o fana na. Ne kɔni ye n ta sɛnsɛn k'a kɛ jus lama ye. Dɔ in o bɛ kɛ i n'a fɔ smoothie lama. N'Ala ka jɛ ye don n'a nataw la an b'o fasuguni fana kɛ. An yɛrɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ nemuruba duman bɛ yen nɔ karoti fana ka timi. I man k'i yɛrɛ bila sukoroko la bilen nka n'i y'a dɔn ko sukoro ka di ye i bɛ se ka sukoro dɔɔni fara a kan. Ni video in diyara i ye i bɛ se k'a bila ka taa i nimanaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.